Filɛ dɔw b'a fɔ a ma ko nkanfɛrɛkɛ. O nkanfɛrɛkɛ min filɛ, a bɛ ɲa da bon kɔnɔ, a bɛ ɲa da bulonba kɔnɔ. N'a ye ɲa da k'a kɛ ciɲaga ye, o tuma na o ɲa min filɛ, i b'a sɔrɔ kɔnɔjolow b'a la, kaburuka bin b'a la, yiri sugu bɛɛ b'a la, alikama fili o fuluku b'a la. O de kama a bɛ fɔ kɔnɔni in de ma ko magada kɔnɔ. Nkanfɛrɛkɛ ye kɔnɔni ye ka jɛmani tigɛ a disi la ta ka finmani tigɛ o sanfɛ. A bɛ yɛlɛ sankolo la i b'a fɔ avion. Kɔnɔ min bɛ se ka wuli a kamangolo la k'a ni dugukolomala cɛ kɛ i b'a komi awa kilomɛtiri 6, kilomɛtiri 5 ani dugukolomala cɛ, o de ye ale ye. Kɔnɔ wɛrɛ min fara bɛ o kan, a bɛ fɔ o de ma ko sɛgɛ. Sɛgɛ sugu min don fana, sɛgɛ bɛɛ tɛ, ngalaka de ko don. Olu kɔnɔ fila in de bɛ se k'o kɛ, n'o tɛ kɔnɔ wɛrɛ tɛ se o ci la. A bɛ yɛlɛ sankolo la i b'a fɔ avion dennin bɛ sanfɛ. O tuma na o kɔnɔ min filɛ, n'a ye fa da, kabini n'a ye fa dali daminɛ, a bɛ ɲa dali daminɛ. N'a y'a ɲa da, a bɛ yiri furabuluw don a la, ka balenko bulu don a la, ka sibulu don a la, ka mangoro bulu don a la, ka wɔlɔbulu don a la, ka sɔbulu don a la, ka dingɛbulu don, ka dingɛbulu don. Ayiwa, n'a y'o bɛɛ don, a bɛ gbeke bulu don a la, ka kolokolo bulu don a la, ka gele bulu don, ka nɛrɛ bulu don. N'a y'o don, a bɛ bin don, cɛkalani kasango a b'o don a la, ka ngolo don a la, ka yɛyɛlen don a la. N'a y'o bɛɛ don, a bɛ namoyi don a la. O bɛɛ kɔfɛ, o tuma na n'a tilara o la, a bɛ sɔrɔ ka taa kaburukan bin de ɲini k'o don a la. N'a tilara o bɛɛ la, a bɛ sɔrɔ ka magansira minɛ. Kɔnɔni b'o cogo la. O magansira, n'a y'o minɛ, alikama fini fuluku walima ka dugukolo bin, a bɛ t'o dɔ ɲini k'o don a la. O kama n'a ye fa da, ni fa tɔɔrɔ la, a denw bɛ balo. O kɔnɔ in, a bɛ fɔ o de ma ko nanagali. A den b'i bolo, n'a ma dafa, n'a ye den o den da ɲɛ yen nɔ, fan o fan n'a rɔ, o fa bɛ tiɲɛ. Ee, Ala ma diɲɛ da ten koyi. Nin ye kɔnɔ hakilima ye. O tuma na n'a den bangera o rɔ, o ɲa min filɛ, Ala deli dɔ bɛ kɛ o la ani meli ka ɲa. Mali min bɛ ji rɔ, n'a bɛ bɔ ka dumuni kɛ, ni mali bɛ bɔ ka dumuni kɛ, a bɛ bɔ ka kungo minɛ ka t'i jɔ yɔrɔ jan ka dumuni kɛ ka kunna ba kan. Mɛ n'ale ye dumuni kɛ k'i ɲɛsin ka taa kungo fɛ, a bɛ tunu, a bɛ co turu o don na. O tuma ale bɛ taa ka taa kunfɛ a kɔngɔtɔ ka t'i jɔ ka sɔrɔ ka dumuni kɛ ka segin k'a kunda baji kan. O bɛ ɲa min, n'a ye dumuni kɛ, a bɛ dumuni na, mɛ a bɛ ka ɲa ɲuman senfɛ, a bɛ ɲa de wugu k'o furu duguma. N'i y'a ɲa tolen ye tuma dɔw la, a tɛ ko hali sɛgi kelen kɔnɔ. O ɲa min filɛ, o baara o de bɛ yen. Ani miniɲa bɛ ɲa min furu, miniɲa fana bɛ yen, o bɛ ɲa de furu. O miniɲa bɛ ɲa furu cogo di? O fana cogoya bɛ yen. O miniɲa ɲa furulen ani o sogo in ɲa furulen, n'o ye mali ye, ani maganda kɔnɔ, n'o ye nanagale ye, o fɛn saba in, n'olu ɲaga farala ɲɔgɔn kan, Ala deli bɛ o la. N'o Ala deli kɛra bani hadamaden o hadamaden ye, Ala y'i da, n'i ma kɛ nafolotigi ye k'a kɛ milliardaire ye, i den dɔ b'i k'a ye. Ala ye dali min kɛ dugawu jaabi la, nin de don. Mɛ a ka teli e min y'a kɛbaa ye, a bɛ se ka jaabi e yɛrɛ de ma. O tuma na nafolo yɛrɛ yɛrɛ tun bɛ ɲini cogo min na gɛrɛsɛgɛ la, nin y'a dɔ ye, nin y'a dɔ ye. O tuma na ni maa min ye nin baara sugu kɛ, Ala bɛna ɲɛ i ma, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ i ma sigi ni fɛn min ye. Nin ye Ala deli dɔ ye min tɛ wuli fiyewu, wa Ala deli ka bon kosɛbɛ. O tuma ni maa min b'a fɛ i ka kɔlɛ ka cɛya, sɛba dɔ bɛ yen, a sɛba n'a bugura, a bɛ tɔɔrɔ, a bɛ tɔɔrɔ ni den min ye, a bɛ den 14, den 13. A sɛ sugu b'o de bange. N'a tɔɔrɔla ka bɔ a ɲɛ kɔnɔ, a sɛ fanfara a n'a ɲaga, i bɛ t'o de fara ɲɔgɔn kan. N'i y'o fara ɲɔgɔn kan, i bɛ sɔrɔ ka mun kɛ? Sigidan kelen golo, sigidan kelen golo, i bɛ sɔrɔ ka na n'o ye k'o fara a kan ka Ala deli kɛ o la. N'o baara in kɛra, n'i y'a di i ka muso ma, muso y'a kɛ naji rɔ k'a min, o muso bɛ bange fo mɔgɔw b'a fɔ k'a kɛ bɛ kabako ye. N'i y'a min, i ka kɔlɛ bi bonya k'a kɛ jamatigiba ye du kɔnɔ. O de y'o ye. A baaraw bɛ kɛ ninnu na. Jama mana bonya cogo o cogo, i bɛ s'a kɔrɔ, wa a bɛɛ bɛ tugu i kɔ. Bari sigiw tɛ sigida kelen fo bila. Baara in bɛ kɛ ala, Ala deli bɛ yen, a tɛ ta ten ka t'i ko n'a ye dɛ. O kɔfɛ, ni maa min b'a fɛ ka kɛ masakɛ ye, maa min bɛ sugo kuma bɛɛ, ne bɛ sugo sankolo la ani kuranɛkalannaw bɛ sanfɛ, jalamugutigiw, i bɛ jama ye sanfɛ wali sokɛ, ni maa min bɛ sugo la, o tɛ dɔwɛrɛ ye, o tigi ye masakɛ de ye. O tuma nka ni maa min b'a fɛ ka masaya sɔrɔ, k'a sɔrɔ k'a ɲini a nanfigilama, nka ne o ma ka masaya ɲini Ala yɛrɛ ka masaya k'e b'a fɛ k'a ɲini Ala de bolo, Ala k'i kɛ masakɛ ye, o tɛ dɔwɛrɛ ye, Ala deli dɔ de bɛ yen. O sankolo dolo, u b'a fɔ ko tɔgɔ di, babu nujumu samawati wal ard. Dolow ka awa masaya u ka bonda bonya sankolo la ani dugukolo ma a bonda bonya in ye junsu dɔ de ye a junsu in a ti sɛbɛn danfɛn si ɲɛ yirimasa 7 de bɛ o de y'a baarakɛla ye yirimasa in fɔlɔfɔlɔ o de ye sira ye nsira yiri b'a la bana b'a la sana b'a la i ɲɛ b'o minnu na o bɛɛ ye yirimasa ye dugalen b'a la o ye yirimasa ye torojɛ b'a la o ye yirimasa ye o tɛ yirimasa 5 ye o yirimasa 5 in balanzan b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ yirimasa 6nan a n'a 7nan ye min ye o de ye gunjɛ ye ka n'o surumani ye tan dɛ gunjɛ ka masaya ka bon yiri in bɛɛ ta ye bari ale ye diɲɛ yiri fɔlɔ a ka kɔrɔ yiri bɛɛ ye ngunjɛ y'i kali yiriw dara ala fɛ dɔnni tariku kɔnɔ ngunjɛ nana da ka kɔ yiri bɛɛ ɲɛ ka tile ka tile 70 kɛ ngunjɛ kelen bɛ dugukolo sanfɛ a y'a yɛrɛ danga k'a fɔ ni yiri wɛrɛ ti fara ale kan dugukolo k'ale kunu dugukolo ye ngunjɛ kunu k'a to t'a kun bɔlen ngunjɛ tor'o cogo rɔ n'i ye ngunjɛ tu nugulen yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a biliw a sara bɛ dugukolo rɔ kun bɔlen don ngunjɛ bɛ nin cogo in de la yiri si ma man di k'a bɔ wa ni magara la yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fura dɔ dilan n'i ma da o la ni mugu y'i sɔrɔ i kolo dɔ mugu la a t'a bulu kɛri dɔrɔn i k'o tobi k'a digi digi n'o o tugu de ye ni sɔgɔsɔgɔ b'i la ngunjɛ bɛ kurukuru dɔ kɛ kisɛ kisɛw kɛ o kisɛ kisɛ jalaw bɔ i k'a kɛ buwati rɔ k'a jeni k'a fi ka jalankɔ k'a la i b'a mugu mugan o ye sɔgɔsɔgɔ bannen ye n'i b'a fɛ ka masaya dɔ sɔrɔ taa kunjɛ a sanfɛ nuguraw kɛri kɛri dɔrɔn i k'o kɛ sikulu rɔ k'a tobi k'a mɔ k'a nɛrɛnɛrɛ siyɛnɛ k'a kɛ sikulu rɔ i ka to k'i munɛ ye maaw na dawula y'i la min kun b'i la ka kɔ o ye kunjɛ ye kulusi t'olu si la ala ye nin de da ta wa yiri tɛ tulon ye yiri ye baana ye o tuma na ni maa min mago bɛ masaya la ɲɛmaaya sugu o sugu k'i b'a fɛ ka kɔrɔta ka masaya kɛ k'a taa hali jamana k'a tigiya mara fɛn wɛrɛ tɛ o ala b'a da maa ye mɛ maa dɔ b'a ɲɛɲini ala fana b'a d'o ma maa dɔ bɛ da o ye masakɛ yɛrɛ ye ala b'o da k'o kɛ o k'a d'i ma nka baara t'a di maa ma dɛ n'a kɛra e ɲɛna ko baara de don i sigi baara tɛ dɛ ala de y'a latigɛ i ma n'o tɛ baarakɛbaw e fɔ an bɛ biro la dɔw kɔ ye olu ka cɛsiri m'a d'u ma dɛ maa bi da ala fɛ dakan bɛ maa de la ni ala ye danni kan min ye i b'o de kɛ maa tɛ se k'o falen o de kama maa yafitahi lahi mina nasi mina rahimatan fala mumsika lahu wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizu al-hakim baara na nin don ala ko n'i ye bonya min di jɔn ma k'i ta don wa n kɔfɛ maa se k'a minɛ i la ni cɛsiri don a bɛ ɲa cɛsiri b'a ɲi da b'a la mɛ ni ala ye min kɛ a y'o fɔ dɛ o kelen ye ni ala ye sababu min di maa min ma o fana y'o dakan ye o tuma na ni maa min b'a fɛ ka kɛ masakɛ ye wali ka kɛ ɲɛmaaba ye nin ko in bɛ tan de jɔn dolo kɔrɔta yɔrɔw de ye nin yɔrɔw de ye o kɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen cɛŋanaya ka d'a ye ale t'a fɛ fiyewu jɔnmaya ka k'ale la hali baarada la ɔ cɛŋana yiriw b'o la o n'i y'i da sange kɔrɔ sisan i b'a kala sira ye nkɛ cɛŋana yiriw b'a la sange tɛ birifini birilen ye dɛ cɛŋana yiriw bɛ yen o yiri dɔ bɛ yen o bɛ bɔ sunsunfin la sunsunfin daga yarɔ jamana in kɔnɔ yan an bɛ jamana min kɔnɔ k'a fɔ cɛŋana yɛrɛ tɛ yiri ko bilen o tɛ yan ayi cɛŋanaya kɛra dabara de ye o cɛŋanaya kɛra dabara ye n'o tɛ maa saba bɛ yen maa saba bɛ yen ala y'olu da olu kan ka kɛ cɛŋana ye fo k'u sa n'i y'a bila diɲɛ bɛ tulo k'i la i b'o dɔn wa o ye ɲɛmɔgɔ sugu o sugu ɲɛmaa sugu o sugu i kɛra jamana ɲɛfɛ i kɛra turupu dɔ ɲɛfɛ i kɛra mɛri ye i kɛra depite ye i kɛra jama ɲɛfɛ o fɛn o fɛn na fo ka na se hali bɛ yɔrɔ min na bi anw ka jamana in kɔnɔ yan dɛ alimamiya kɛ n'ale cɛŋanaya yɛrɛ ye ni min ko u t'i fa n'u m'i fa ni tɔgɔ cɛ u t'i fa ni dabara ye walima u t'i fa ni bulonkɔnɔfɛnw ye o tuma na ko in bɛ tan cɛŋanaya fan o fan mɔgɔ dama dama bɛ yen olu de kan ka sa u bɛ k'u ko waritigi b'o la nafolo dɔɔnin kalifa bɛ jɔn o jɔn ma n'i y'i tulo kɛ tuma bɛɛ i bɛ kasa yɔrɔ la ɛ mɛ e t'a ye wa tɔgɔ bɛ jɔn o jɔn na i fana b'o cogo kelen la tɔgɔtigiw bɛ ten de ni min labɛn tuma bɛɛ ala b'i dɛmɛ mɔbilinin dɔ bɛ kɛ i bolo dɔrɔn tasuma bɛ taa wolo la tuma bɛɛ karan dɔ bɛ yɛlɛ i la k'i tɔgɔ tiɲɛ ten ale ko ninnu bɛ tan de donc o daga sugu ɲɛmaa ka kan k'i jija k'o ko tuga yaalana fana maa min bɛ yaala yarɔ du den bɛɛ tɛ tuga yaalana ye o dutigi den bɛɛ tɛ tuga yaalana ye dutigi I bɛ baara min kɛ i den bɛɛ fana tɛ bila o la dɛ. O ye kojugu de ye o. Kojugu don. Dutigi den dɔw bɛ yen, dutigi bɛ se ka kɛ commerçant ye, nka i den dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ commerçant ye i mago bɛ sa. Siga t'a la. A b'i curo ze f'i kan. Den kelen kelen bɛɛ ka ko bɛɛ ɲini. I bɛ den sɔrɔ den seegin, i bɛ taa sɔrɔ a maa kelen ni kelen u si ka baaraw tɛ kelen ye. Den seegin, mais a si ka baara tɛ kelen ye. K'a daminɛ den musoman fa cɛman, u ka baaraw bɔ bɛ ɲɔgɔn ma. Mɔgɔ fila bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ e ka du kɔnɔ olu ka baaraw bɛɛ bɛn. I b'a sɔrɔ dɔ ye dugukolo den ye, dɔ ye ji den ye. Olu mɔgɔ fila bɛɛ baara kelen kɛ, o bɛ si ɲa ten. Nka i bɛ taa sɔrɔ i ka du kɔnɔ dɔ ye ji den ye, nka dɔ ye tasuma den ye. N'olu jɛra ko o ko la dɔrɔn, paw sisi bɛ bɔ ten, o bannen. I bɛ nafolo ta jɔ o mɔgɔ fila ma k'olu ko ka di n ye k'u k'i dɛmɛ, a nafolo bɛɛ ban pewu. O kama i muso i b'o lajɛ, i muso kan ka mun baara kɛ k'o dɔn, i fana denw kan ka mun baara kɛ k'o dɔn. Den kelen kelen bɛɛ n'a ka baara, mɛ e bɛ tunga fɛ, e y'i denw fana engagé k'u bila tunga sira kan. A ye nkalon f'o ye o. Dɔw yɛrɛ mɔnɔna ko tun ye Mali in kɔnɔ yan, an y'an ka mɔgɔ bɛɛ ladon, ni n kɔrɔkɛ denw ladon, ka n denw ladon, k'a bɛɛ ladon, a bɛɛ bɛ kɛ yen ten, mɛ foyi foyi ti ɲa si o. Ko in ti kɛ ten o. N'i b'i ka maa ladon tunga fɛ, i b'a lajɛ fɔlɔ de, est ce que nin ye tunga den ye? Maa dɔ bɛ yen sisan, n'a ye saki d'a kan ka taa hali jamana dugu wɛrɛ, bana dɔrɔn foyi t'a sɔrɔ. Tɔɔrɔ dɔrɔn. Maa dɔw don tɛ tunga ye dɛ. Maa dɔw don bɛ faso kɔnɔ, maa dɔ bɛ taa fɛn bɛɛ kɛ tunga fɛ, nka n'a seginna ka na faso la, a bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Dɔnnibaaw tɛ ka ko in ɲɛdɔn, komi a yɛrɛ dɔnbaa man ca bilen. Parce que dɔnni min bɛ anw fɛ yan bi, n y'a f'u ɲɛna. Dɔnni fabriqué ka ca dɛ. Béninois ka dɔnni, Togolais ka dɔnni, Nigérikaw ka dɔnni ani Nigéria. Fura bi yan. Sɛbɛnden kalalen, a ma kala e ɲɛna, i fa tɔgɔ t'a la, i ba tɔgɔ t'a la, i dolo t'a la, k'a tu k'a ba cɛw ka juru don a la ka yaala n'a ye ko nin sɛbɛnden in filɛ k'a b'i dɛfɛ, e b'o sa. A o dɔnni kɔni ye o ye tagalen ye ka taa ɲɔ si san sugu rɔ. A ɲɔ bɛ se ka kalo 3, a bɛ na wolo sɛmɛyɛ ji cɛ ma, ji b'a ci. Wala a ɲɔ bɛ se ka kalo 12, sɛmɛyɛ bannen o bɛɛ b'a ɲɔ wolo waati ma, ji bɛ dɛsɛ a la. Donc ka ɲɔ si san sugu la o ye farati ye. Dɔnni hakika ye fɛn minnu ye, dɔnni ye fɛn min ye, adamaden yɛrɛ de ka ko kan ka ɲɛɲini. Ni maa ka ko ɲɛɲinina, i bɛ taa sɔrɔ n'a ɲɛ sɔrɔla, o tɛ fili ye o. N'o tɛ mɔgɔ yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ dacogo la, i b'i dahirimɛ sɔrɔ. Hadamaden gɛrɛsɛgɛ dacogo la, i bɛ dumuni kɛ. Maa dɔw gɛrɛsɛgɛ dumuni kɛcogo ka gɛlɛn dɛ, mɛ maa si tɛ yen k'a ti dɔ sɔrɔ. Mɛ ka bogoyiba sɔrɔ, e ka sɔrɔ kɛ. Jamana kelen yɛrɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔnna e k'o kɛ, mɛ maa dɔw tɛ yan nin ye wa? Milliardaire min bɛ jamana in na n'a b'i ko fɔ a ti maa ta bɔ wa? Mɛ maliyɛn maa miliyɔn 20, n'i y'a ye o milliardaire bɛ ta maa ta mɔ, e ko cogo di? O tɛ Ala yɛrɛ ka choisilenw ye wa? Ɔ nka Ala ka sababu ka choisilenw fana bɛ yen. A bɛ faamu, masaya bɛ baara, nafolotigiya bɛ baara. N'i ye nafolotigi den ye du kɔnɔ, o tɛ fili ye o. Maa o maa bɛ yen k'a jan b'a ka denw na, walahi a tigi kɔla tɛ nasi. E ɲɛ tɛ maa caman na, n'a ye fanga kɛ kaban, a bɛ bɔ fanga la, i t'a den kelen tɔgɔ mɛn wa? Denw ka ko ma ɲɛɲini o. E m'a ye nafolotigiba n'a caman sara kaban, i t'a denw tɔgɔ mɛn wa? I b'a sɔrɔ den n'a tɛ Amérique, dɔ bɛ Faransi, dɔ bɛ dugu in na, i t'a si ye yan bilen. Bon o ye nafolotigiya, o ye ka mɔɔ soɲɛ yanni ka sa de. N'o tɛ o tɛ bana ye o. Banaya de ye tuma bɛɛ, n bɛ se ka banaya fɔ dugu in na yan, i ka Bamakɔ yan, transporteur dɔw bɛ Bamakɔ yen nɔ yan, a mɔbili bɛ yanni Segu fanfɛla cɛ, transporteur ba dɔ bi. Y'a mɛn wa? Ɲɛ b'u la, muso dɔw b'a ko ɲɛfɛ, ka fa kɛ k'a kɛ, ka denw kɛ ka n'a kɛ, k'u tɔgɔ to u nɔ la, n'olu tɛ a ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔ yan o. O tuma na Ala ka ko ɲɛɲini de b'o de kɛ. Ala ka dɛmɛ. Ko ɲɛɲini o bɛ hadamaden de kɛ ten. Mɛ i mago bɔlen denw na, denw tɛ se ka kɛ ten. N'i binna wa baara banna. U binna du b'i yɛrɛ kɛ. Nafolo b'o cogo la, nafolo bɛ denmisɛn o denmisɛn bolo bi, a dan y'a satɔ ye. I tɛ foyi mɛn bilen. Ni juru ka nanw tɛ sa, bangi. A n'a tɔw bari u ɲinana ka da la ko ala bi dali kɛ mɛ sababu dɔw bɛ yen k'a bɛ se ka bali hadamaden fana dɛmɛ k'i kisi ko dɔw ma. Ni maa o maa ma da sababu la k'e ma da o la walima mɔgɔ dɔ ka ko e ye dɔnnibaa dɔ ka ko e o goya ka e yɛrɛ tigɛra sababu bɛɛ rɔ e de tigɛra ala ko la wa e ma da ala la. Maa o maa ma da sababu la a ma da ala la. Maa o maa ma da ala deli la ko ala delili ye tiɲɛ ye wa i ma da ala la dɛ. A vérifier k'a lajɛ n'o tɛ walahi ne sigi mɛ ma da foyi la ka tɛmɛ ala deli kan. Ne ni ala deli tɛ bari ne b'a dɔn ne tun tɛ. Wa ne de dalen ala tun bɛ fɛnw jira k'a jira n'a ye min jira n b'o kɛ n'a ye min jira n b'o kɛ. Ka to a la n b'a ala deli dɔw kɛ ka bɛn n'a dɔw ye fo ka n'a kɛ hali saraka min bɛ bɔ damaro kulo kelen o saraka tɛ sɔrɔ ne bolo. Dɔw saraka bi kɛ hali basi dama ka nɔnɔ k'a la o saraka sɔngɔ tɛ sɔrɔ n bolo. Mɛ o bɛɛ ka ala b'a ka sababubaw yira n la n tora k'a kɛ n bɛ ala dɛmɛ f'a bi dayɛlɛ n ye n'i ye min minnu fɔ jamana ko la nin ye n t'a fɔ n kun fɛ n'i y'a fɔ n'i tulo pasaya kan i bɛ n'a ye fana. Wallahi b'a ye. O yɔrɔnin min n'o message in fili n sen fɛ. Jamana in masakɛw o kana sigi dɛ. N ko kura ne ko ten. Banikɔ Amadu jamana masakɛw n'u bɛ n'u tulo bɛ n na k'u kana sigi. U k'u jɔ u jɔ sen bɛɛ kan ka bɛɛ ɲini k'a don u ni bɛɛ cɛ ya. Jamana kɔ ka ko tɛ dɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ. Maa o maa b'a fɔ Mali kɔnɔ yan ko n tɛ sɔn a dɔ balima bɛ yan. Maa o maa b'a fɔ Mali kɔnɔ n tɛ sɔn a dɔ furuɲɔgɔn dɔ bɛ faamaw la. A dɔ somɔgɔ dɔ bɛ faamaw la. A dɔ balima dɔ bɛ faamaw la. Mali bɛ ten de. U ka u balimaw n'u furuɲɔgɔnw u k'u bila u ka don u ka bɛn kelen ma. Ne mago bɛ o la. N'u m'o kɛ n kɔni ɲɛ bɛ ko dɔ la o fana o man ɲi. N bɛ dan ye quoi. Ne bɛ dan ye. Ni n bɛ se ka min kunbɛn n b'a kunbɛn. Awɔ. Bari maa i bɛ se ka kɛ i ti siran wara ɲɛ nka ni wara bɔra i si dilan a jukɔrɔ. I bɛ siran o ɲɛ. Wala i dalen sunɔgɔtɔ ni wara bɔra i si dilan a jukɔrɔ o man ɲi dɛ. Maliyɛn dama ka bɛn sisan de. Mago b'o la jamana marabaaw k'u jija fan bɛɛ u k'o de kɛ n b'o de conseil d'u ma n'u y'a sɔrɔ n'u u bɛ Seko Amadu ka kumaw mɛn. U b'a mɛn. Ne ma d'a la. U b'a mɛn. Sen t'a kalama. Siga t'a la. Wala ni hakilimaw b'a mɛn dɔrɔn u ka kumaw fɛ. Kosɛbɛ. Ɲɛ bɛ fɛn dɔ la. Ala bɛ ka fɛn dɔw jira jira n na a man ɲi. Kulubali ye nin ye dɛ. A man ɲi dɛ ne de ko ten. Siga t'a la. N'a man ɲi ne fana bɛ jamana in kɔnɔ yan. Siga t'a la i bɛ yan. Ɔ ne bɛ yan n'a min man ɲi ni n y'o ye n t'o fɔ. I b'o fɔ. Mɛ n bɛ se min kunbɛn n b'o de kunbɛn. I b'o kunbɛn. Nka n'u u yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ min na n b'o de f'u ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɛ. Kosɛbɛ. Ne ko ten. Siga t'a la. Awɔ. Tiɲɛ. Wala n'o tɛ funteni bɛna bonya. N'Ala sɔnna. Ni funteni bonyana wɔsili bi kɛ. O bɛ kɛ dɛ. O tuma na dɔnni dabɔra fɛn min kama k'a nafa se i ma k'a nafa se maa wɛrɛw ma o ye dɔnni ye. Dɔnni don dɛ. O tuma na an bɛna min kɛ sisan an bɛna sukonkaw tugu. Hadamadenya tɛnɛw bɛ yen n'o ye maanifinya tɛnɛw ye. O tiɲɛ o bɛ yen dɛ. Maa dɔw bɛ fɛn dɔw kɛ. Dɔ ye ɲininka ko yala ko sasogo ka haramu n'a halalala sa. Sa. Ayiwa. U y'o de fɔ ɲɛna dɛ ko sa. Bon o ye bayanu kalannaw ka question de ye nin ye o. Bayanu kuranɛ kolojɛ kalabaw ka tafsiri olu kitiw dɔn ani lokaw ni fɛn olu ka fɛnw de ye nin ye. O don dɛ. Bon dɔnni tariku la bɛɛ tɛ sa dun. Awɔ dɔnni tariku la mɔgɔ bɛɛ tɛ sa dun dɛ. Sa dun. O ye tiɲɛ. Sadunna b'a dan ma. Kɔ tɛ mɔgɔ min na bilen. Kɔ tɛ mɔgɔ min na ani mɔgɔ min ti da dɔn. Kɔ tɛ mɔgɔ min na o ye du cɛkɔrɔba kelen de ye. Cɛkɔrɔba dɔw bɛ kɛ du kɔnɔ i b'a sɔrɔ foyi ɲama t'a la bilen. O de tun bɛ sa dun fɔlɔ. Cɛkɔrɔba in kelen dɔrɔn. O de tun b'a dɔn ani denmisɛnnin dadɔnbali. N'o tɛ kodɔnbaga maa ɲɛnatigɛ maa min tun bɛ masaya kan ani denwolo kan ani denwolomuso olu tun bɛ sa dun. Bari sadunaba i t'i ka denwolo kɛ ni muluku ma wolo i denw nɔ den min bɛ ŋunuma a disi k'a tɛ taama dɛ. Sadunaba bɛ ten de. Yarɔ kuma in bɛ mɔgɔw lafili o. A ne m'a fɔ ka ne m'a fɔ ko diinɛ diinɛ dɛ. Ayi ne ti diinɛ kan fɔ dɛ. Voilà gindo yɛrɛ kuma la. Sadunaba bɛ o cogo la i t'i ka denwolo kɛ maa o maa bi balo sa sogo la i t'i ka denwolo kɛ fo i ka maa nagasilen wolo. Ɲalo ne ye nin fɔ dɔnni la aw ɲɛna n ko muso kɔnɔma tɛ bama sogo dun. I y'a fɔ. I y'a fɔ dɛ. U y'o question fana kɛ n ko ko u y'a mɛn ko bama tɛ dun. Ko bama sogo dun man ɲi. Bama ye bama bɔra ni min na bama ye maaninfin jurumu yafalen de ye o. Dɔnni tariku la. Bari hadamaden jurumu yafalen o de ye bama ye. A bɛ komi di nɔnɔ min n'a bɛ kaburu kɔrɔ kɔnɔ e bɛ sɔn ka t'o ti k'o di dun wa? I n'i ka di nɔnɔ nege bɛɛ kaburu kɔnɔ di e b'o fɛ? O kuma bama ye maaninfin jurumu yafalen ye min bɛ fili kɔgɔji rɔ wali baji rɔ o de ye bama ye. Bama ni ka gɛlɛn n'i ye bama faa su in na sini nin su in b'a sɔrɔ n'i y'a bila tasuma rɔ bama b'a wolo k'i ka bɔ rɔ dɛ. A ye mɔgɔw ɲininka. Ka wolo k'i ka bɔ yen. Ka bɔ tasuma la. Bama dɔw ti jɛni f'a ka bɔlɔ genge ka juru kɛ k'a siri k'a yanga tasuma tɛna a b'i jɛni fo ka taa ni bɔ a la. N'o tɛ n'a ye bama faa ni lɛri in na sini lɛri dɔ b'a sɔrɔ bama dɔw ni ma bi dɛ. Mama hakilima tɛ bama dun. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye. Maa hakilima tɛ bama dun janko i muso kɔnɔma ka bama sogo dun n'o kɛra den bɛ kɛ ɲinkuru ye. A bɛ balo ka sa a bɛ hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a dun hali n'a bɛ sɔrɔ tasuma la. A ka du nafolo n'a kalifara la a b'a dun dugu foroba nafolo n'a dira a ma a b'a dun jamana ka nafolo wagande n'a kalifara la a b'a mago ɲɛ n'a ye k'a sigi ka kaso ta. Ɔ o kuma na sisan a tɛ nin ya n'i ko i bɛ nin mɔgɔ ka bɔ kura a bɛ ɲa. A tɛ ɲa. O kuma na ko in bɛ tan de. Nin don aa Baharu nin don. Muso kɔnɔma tɛ doto sogo dun. Siga t'o la. O bɛ den kɛ nsogo fana ye. A ka du kɔnɔ n'a ka sanu tunu n'a ka du kɔnɔ ni doto wo yera a ka du kɔfɛ a b'a soli a bɛ taa sɔrɔ sanu in bɛ yen o b'a sɔrɔ a ye duman bɛɛ bila ɲɔgɔn na sonyali dara kamalennin dɔ la k'a ye sanu sonya walima u ye sonyali da npogotiginin la k'a bisigiya ka taa n'a ye kaso la o bɛɛ b'a sɔrɔ doto y'a kenge fa doto kenge kɔnɔ n'a y'a kenge fa nɛgɛ la sanu la sanu min bɛ tɛgɛ in fa a bɛ se ka don doto da kɔnɔ siɲɛ kelen k'a kenge fa n'a ye doto da kɔnɔ na bolo kuru in bɛ se ka don a la. Doto kenge. Doto kenge la. Est-ce que ah nin ye dafɛn kabakoma ye. O kama n'i ye maa min da furu k'u bonya ne ye tan doto maa don. O gɛrɛsɛgɛ ka bon. Ayiwa Kulubali. Ko in bɛ tan. Tiɲɛ. A bɛ faamu. A faamuyara. Hali so. So kololen doto b'a foli ka taa n'a ye. So kololen. Sokɛ min kolonna ni doto y'a juru sɔrɔ k'a tigɛ a b'a juru minɛ. Ka taa n'a ye f'a ka woda la tuma bɛɛ b'a y'i ka bɔ na a bɛ jiriya kɔrɔ muso dɔ bɛ na k'i ka du kɔnɔ i denw nɔ a tɛ bange. A tɔ nin bulon siga tɛ n na. Sakɛ yɛrɛ tun ye musojugu de ye dɔnkilidala tun don. A tun ka jugu kosɛbɛ furamugu b'a bolo a b'a kɛ mɔgɔw ka jidagaw rɔ ni min y'a ji min o tɛ den wolo bilen ala ka halaki nana sakɛ yɛrɛ halakira k'a to nin cogo la a tɛ ɲɛ jidaga. Jɛgɛ min kɛtɔ ye ka joli bɔ o fana ye tɛnɛ de dun. N'o tɛ ni jɛgɛ kan tigɛla ni jɛgɛ tigɛra a bɛ jɛ de mɛ ni jɛgɛ ye joli bɔ hakilima tɛ o dun n'i ye jɛgɛ joli kɔni mun ye tɔ ye dɔrɔn i sen b'o jɛgɛ ko la. O kama hakilima ka jɛgɛ dunta ye jɛgɛ jala ye nka jɛgɛ kɛnɛ a ti to sa k'o dun o fana bɛ maa hakili girin. Bɛɛ ka fisa manɔgɔ ye. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Awɔ. Ayiwa. Maaninfin kan ka nin bɛɛ lajɛ manɔgɔ kɛnɛ. Siga t'a la. Jɛgɛ tigɛ yɔrɔ la jɛgɛ tigɛ yɔrɔ la t'a lajɛ n'a ye joli suuru dɔrɔn i mako jɛgɛ la. O bɛ maa ka dɔnni nagasi k'i den minnu bɛna wolo u b'o ka dɔnni nagasi. Dunfɛnw bɛ mɔgɔ la. Siga tɛ nin na. Adamaden m'a ka fɛn bɛɛ dun. Adamaden ma ka se yɔrɔ bɛɛ, adamaden ma ka kuma bɛɛ fɔ, wa i ma ka diɲɛ ni bɛɛ ye. Wa kuma ye nin ye. Nin don. Kulubali don. Ni nin y'i jɛ dɔrɔn baara banna. Bɔn ni ne bi mɔgɔw de gɛn, ne y'i jɛ danbe tɛ sɔrɔ i la dɛ. Fɛn bɛɛ b'a ka dun. O de kama sasogo dunbaliya ka n'i lafili dɛ. N y'a f'i ye nin ye. Siga t'a la, a ɲɛ fɔra, a ɲɛ dɔnna fana. San dɔ bɛ yen, u b'a fɔ Ivoiriyɛnw ko a ma ko fugule peni, kuruw b'a fɔ tan. Anw b'a fɔ manɔgɔ. Dɔw b'a fɔ, anw b'a fɔ ko mɔnɔngɔ. Dɔw b'a fɔ ko ntomi. E ma maa ye, u b'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn na komi ntomi n'a ta kalama. I bɛ kuma in kɔrɔ dɔn. N'i ye sa in fa k'a ta ni kalama ye ka taa fili kungo kɔnɔ. I y'a mɛn wa? N'i seginna kalama in, n'i y'a ta ka taa fili, n'i nana ni kalama in ye so kɔnɔ, sa in ɲɔgɔnna wɛrɛ b'i ye so kɔnɔ, siga t'o la, e se t'o la. O de kama nzana bi da o, kabini e ni ne ma fili, ko an bɛ ɲɔgɔn na komi ntomi n'a ta kalama. Ko in kɔrɔ ye nin ye, n'i ye ntomi fa, n'i y'a ta kalama la ka taa fili, n'i nana ni kalama in ye, ntomi wɛrɛ bɛ na. Hali ni salen in kɔni tɛ, ne kɔni t'a dɔn o bɛ na cogo min, ntomi wɛrɛ b'i ye du kɔnɔ. O de kama san min bɛ taa don denba ni den dalen cɛ, ka denba sin minɛ k'o bila a da kɔnɔ, k'o sin min ka wugu ka kɛ o la, ni den y'o min fana, o tuma den bɛ kɛ kirikiri masatɔ ye, a ti kɛnɛya, a tɛ balo bilen. O de sa in de bolo. Denba minnu b'u da buguda la, foro kɛnɛw rɔ buguda la, sa in de bɛna da denba ni den cɛ, ka denba sin min komi den. N'a ye sin min, ni den y'o nɔ min kaban, den ka ko de bannen y'o ye. O sa in de bolo. Nin tɛ sa gansan ye. O tɛ? O don. O fɛn dama dama bɛ yen, olu bɛɛ bɛ hadamaden ka hadamadenya baara. Dɛbi b'a la. N y'a fɔ ten, muso min bɛ dulɔki bɔ o kana k'u sigi u cɛ ka so. A muso caman a si man ca dɛ. N'a ye den wolo dɔrɔn, den bɛ kɛ kirikirimasatɔ ye, dɛbi bɛ ja d'a kan. N bɛ taamasiyɛn dɔ bɛ dɛbi la, n'an b'o f'i ye fɔlɔ min yɛrɛ ka gɛlɛn. I y'a mɛn wa? Dɛbi b'a bugu yan sisan. N y'a dɔn donso caman tun bɛ boli kungo kɔnɔ fɛn min ɲɛ fɔlɔ, ko motoka bi bɔ kungo kɔnɔ, mɔtɛri ka, o tɛ mɔtɛri, o ye dɛbi ye. Ni dɛbi bugulen b'a fa kan, a b'a fɔ de kɔrɔ, a b'a fɔ tan, i b'a fɔ kaniko mankan. Donso dɔw tun bɛ boli an ɲɛ dɛ. Siga t'a la. O tɛ? Ni dɛbi birila a fan kan, dalilu dɔ bɛ dɛbi bolo. Adamaden ɲɛma fifali dɛbɛli de y'o ye. Maa dalilu in bɛ bagan minɛ, mɛ a tɛ adamaden minɛ dɛ. Adamaden tɛ kulon ye dɛ. Ala b'a fɔ ko karamana bani a. Adamaden tɛ kulon ye dɛ. Dɛbi b'a daliju in kɛ, a b'a bugu sisan, n'a ye misi beretɔri natɔ, a b'a bugu k'a ɲɛsin beretɔri ma, ka dɛbɛli in kɛ. Misiw bɛna don a mɔ ka tɛmɛ, misi kelen sen ti d'a kan. Ni misiba ye dɛbi fa ci n'a sen, i bɛ t'i sigi k'i b'a biri, i bɛ nɔnɔ min biri ka bɔ a kɔnɔ ka kɛ filen a bɛɛ bɛ kɛ joli ye. Alahu akibaru. Siga tɛ n na. O ye dɛbi ɲama wililen ye misi la. Misigɛnna, ni se y'a fa ci don o don, i bɛ taa sugunɛ min kɛ, a bɛɛ bɛ kɛ joli de ye. Ne t'o dɔn sa, u b'a fɔ ko e sopisi b'i la, damajala b'i la. O ye dɛbi ɲama ye. Kulubali don. Siga t'a la. Nin ye kabako don. Kɔnɔ cɛjolo fila b'a kɔfɛ. Siga t'a la. N'a y'a ka daliju in kɛ, a b'a biri a fa kan yɔrɔ in na, misi wɛrɛ, misi 100 bɛ se ka don a mɔ ka bɔ, misi kelen sen ti d'a kan. O ti d'a kan. Mɛ ni fɛn o fɛn kɔni sen dara a fa kan k'a ci, aa i ka misi nɔnɔ bɛ yɛlɛma dɛ. O tuma na minnu bɛ tiɲɛni ladon du kɔnɔ, o de y'olu ye. Olu don. Bani hadamaden kan ka k'i ka kow ɲɛɲini. Siga t'a la. Maaw bɛ yiri turu la ka taa ɲini, ne m'a f'i ye ko yiri guloma 3 n'o yiri ka da la i turu na wa? I y'a fɔ. Jinɛ min bɛ sigi a la dankelennin don, n'a y'i bɔ i tɛ bɔ a la. Siga t'a la. Ne ni karisa yɛrɛ tun bɛ baro la kunun. Awɔ, baro la, a yɛrɛ ye seliji minɛ, an ye baro kɛ. O b'a sɔrɔ dankelennin y'a da kun. Siga t'a la. N bolo bɛ ni min ye keleku, o y'i ka ko bannen ye. Ko in bɛ jogo in na ne y'o de fɔ furajɛ tɛ ne bolo bani. Tiɲɛ. I y'a fɔ. N balimakɛ dɔ bɔra Kɔdiwari ka na bi. Ayiwa. A na kɛ furajɛ ko in ka diya ye dɛ. Ayiwa. A ko n nana Seko n tɛ taa i bɛ ɲɛ de ko furajɛ la ka furajɛ de di yan. Aa n k'e ye cɛ. Siga t'a la. N'i dun ye furajɛ ta ka taa. Ayiwa. Nin musomanama ninnu jɛ ma ye. Aa i na dankari b'u la dɛ. Furajɛ ye fɛn jugu ye. Ni maa o maa ye juguya a ta bi tiɲɛ. Siga t'a la. No. Furajɛ ɲuman ye min ye réunion baw la n'i bɛ t'i ka jamajɛw la ni furajɛ b'i fɛ k'i ɲɛ ko la a la i ɲɛ yɛlɛlen a la parce que a bɛ ten o a bɛ se ka d'i ma f'a lakari ka k'i ɲɛ ko n'o tɛ a bɛ e yɛrɛ minɛ. N'i y'ale kɛ tan k'a kɛ tan i bɛ t'i sigi i ka jama la i bɛ fugula don ko o kɛ tan den a nɔ a t'i tɛ yen i bɛ t'i sigi k'i ɲɛ jɔ mɔgɔw. Ni maa o maa y'i juguya a ta bi tiɲɛ a kunnajara a ka furu ka sa. Bon, mais n'i ye kɔlɔkɔlɔ ye yan o furajɛ an ka cɛkɔrɔbaw de tun b'o kɛ bani kɔ. Donc a lakari ne de b'a dɔn. A lakari o de bɛ yen i b'o di mɔgɔ de ma n'i b'a di min ma a lakari de don mais a yɛrɛ fura o bɛ bila bɔrɔ kɔnɔ wali mana rɔ k'a bila dugu ma a tigi b'a ta mais a tɛ d'a ma dɛ. K'a bila dugu ma a b'a ta. Awɔ n'i y'a fɔ ko hɔn i y'a boli nin ye hɛrɛ ye. Ah, karamɔgɔ n tɛ hɛrɛ ye. O tuma nin de tun ye jamana in na maaw mako salen y'anw ka jamana in na. Siga furajɛ ye. Siga tɛ nin na. Don dɔ ne bɛ bɔ wɛrɛ kɔnɔ n denkɛ ka misininw nɔfɛ. N nana an ka maakɔrɔba dɔ tun bɛ yen tellement que Ala tun ye juguya fiyɛ a la. N nana dɔrɔn ka n'a sɔrɔ furajɛ manasiri dayɛlɛn bɛ k'a dayɛlɛ pewu k'a sigi ta sira cɛ o. N sera ka kɔmunu ka denmisɛnninw koli ten k'u cɛ ka segin. Ka segin n'u bɛɛ ye. U ma fura in ye bilen o y'a sɔrɔ ne y'a ye. I y'a mɛn. O tɛmɛnen a taara ne sɛrɛma dɔ ɲininka. A ko ja Amadu ɲɛ yɛlɛ furajɛ la de o ko ko k'o ɲɛ yɛlɛl'o la k'o mɛnna dɛ ko furajɛ b'o yɛrɛ bolo yen. Ko k'ale tun t'o dɔn. Bari a ye ne lajɛ fɛn ma kɛ ne la e k'o filɛ. Yɔrɔ nin bɛɛ da ye. Mais nin fɛn o fɛn min bɛ nin kɛ a bɛɛ bɛ kaburu kɔnɔ bi. Donc ka da la nafa tɛ juguya la ani dɛmɛli jugu kɛ mais a fɛnw bɛ mɔgɔw bolo u bɛ k'a kɛ donc n'a lakɛri t'e bolo i mago bɛ sa n'i bɔra jamana yɛrɛ kɔnɔ taama yɔrɔ la ni furajɛtigi ye foli k'i la kaban i mago sara o bon o dun bɛ k'a ta dɛ n'i seginna o la ze furajɛtigi bɛɛ t'i fo aa ani fama sa kɔri baasi tɛ somɔgɔw don yenkaw ka kɛnɛ a kɛra fama ye dɛ a ba kɔri taama jara n'i seginna o la ze i ye so min daminɛ yan bin bi falen a kɔnɔ a tɛ laban bilen. Furajɛ b'o de kɛ. A Baharu nin ye tiɲɛ ye. O de kama furajɛ lakari ma kan ka a to i kɔrɔ k'i ko. Siga foyi t'a la. K'i ɲɛ ko kɔni. Tiɲɛ. O de kama o cɛŋana fura ninnu bɛ yan. Siga tɛ n na. O tuma na cɛŋana furaw la. Tiɲɛ. Lɛcɛ jɛki dɔ bɛ bɔ lɛcɛ ninnu kɔrɔ tan. Siga t'a la. Ani bala ta. Ayiwa. I tulo b'a la wa? Lɛcɛ jɛki dɔ bɛ bɔ a la ani bala. O jɛki min filɛ, i ɲɛ bɛ o la baara bi kɛ o la. Aa hali n'i bɛ maa 100 cɛ ma bɛɛ ɲɛden bɛ firi e kelen kan. Fo mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲininka ne ko nin cɛ in ye jɔn ye? Nin muso in ye jɔn ye? Nin wale bɛ ɲɛmaa dɔ la dɛ. O tuma labɛn de bɛ nin kɛ tan. Ala bɛ mɔgɔ da ten. C'est à dire n'i ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye k'olu bɛ k'a fɔ ko labɛn kɔni Ala bɛ yen. Ala bɛ yen kɛ mais ni Ala tɛ e tun bɛ kɛ yen wa? I sɔn mɔgɔ ka dɔn mais Ala bɛ yen kɛ. Ni Ala tɛ e tun bɛ kɛ yen wa? Mais Ala bɛ yen se ka da la de ko Ala ye kuranɛ min da e dalen b'o la ka da Ala ka kiraw la mais Ala ye dɛmɛli minnu fana da kuranɛ hayaw da a ka dɛmɛliw la n'i ma da o la e de dalen tɛ Ala la i ye nkalon fana tigɛ. Walahi wulibali don. A Baharu siga tɛ n na. Karamɔgɔkɛ n ko fura ye jigisigi ye. Kulusitu ye jigisigi dɔ ye. Ka fura ka explication di dɔgɔtɔrɔkɛ ma n k'o bɛ bana dɔw ban. Ni dɔgɔtɔrɔkɛ tun b'a fɔ bana bɛɛ la ee nin ma ɲi dɛ. Nin y'i ka ko bannen ye koyi est ce que maa tun bɛ si sɔrɔ. Aa a ma nɔgɔn dɛ. O tuma na maa kan ka k'a dɔn ko Ala bɛ yen. Ni Ala ye sabu o sabu da bani hadamaden la n'a y'a k'i ye a bɛ mago dɔ dilan. Siga t'a la. Sababu tɛ wa? Sababu don. O tuma na dɔnni ye nin cogo in na. Nin don. Ka tila k'a fɔ aw ye maa dɔw bɛ yen a kɛra waajuli ye o a kɛra kuma ɲɛfɔ ye o o hakili bɛ fereke n'a ye kuma daminɛ dɔrɔn o hakili bɛ sin ka fereke ten. Nin baara in bɛ kɛ kɔnɔ fila de la. Kɔnɔ fila o baara in bɛ k'o la. Sorokɛ b'a la ani yirikɔngɔ ye. Yirikɔngɔ ye kɔnɔ ye a b'a a jɔ yiri gele gele koyi ou bien si a b'a nɔni k'o la ten ko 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 k'a sɔgɔ ka don k'i da kɔnɔ. Siga t'a la. O kɔnɔnin a b'a kɛ. A tama t'a dimi a ɲɛkisɛ t'a dimi. Aa kaba. Kulubali don. O kɔnɔ sorokɛ o bɛ kɔnɔ bɛɛ ladege. Mɛ n'a ye dugale ladege don min a bɛ sa o don. Siga tɛ n na. A baara in bɛ k'olu fila la. N'o kunkolo baara la i b'i sigi jama la i bɛ kuma woloma k'a woloma k'a woloma mɔgɔw b'i tɛgɛrɛ fɔ a ko nin y'a dan ye ko an tɛ kuma in kɔfɛ bilen. A banna. Ɔ dɛgɛli ee ala se bɛ ee ala se bɛ ko la koyi. Ko in bɛ nin cogo la. Nin don. Nin don. O tuma na mɔgɔw ka kan ka da la k'a fɔ nin dɔnni bɛ yen ala ye fɛn minnu na danfɛn minnu na anw mago ɲɛ yɔrɔw b'a la. Siga t'a la mago ɲɛ yɔrɔw b'a la. Ni tiɲɛ. San saba bɛ yen o san saba in. Namugulensa b'a la. Gɛrɛsɛgɛ sira kan. U b'a fɔ dɔ ma ko fogolo fogolo. Dɔw ko ko ngorobilen. O b'a la. San dɔ wɛrɛ bɛ yen ko kɔfala o b'a la n'a ye danfɛn o danfɛn gin ji la ni ji jara ka bɔ a kinda la o danfɛn bɛ sa. O de kama a bɛ sigi ka ji k'a kinda kan di nɔnɔ kɛnɛ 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 ni tasuma ti kɛ k'a bɔ a bɛ t'o bɔ ka na ka n'o da kinda la ka dɔ d'a ma n'a tigi y'o dun ka ban a bɛ fɔɔnɔ. O sa in a bɛ yen a golo bɛ marabagaw bolo o sa saba in golo faralen ɲɔgɔn kan o ye kɛlɛ de faamu de la kɛtɛ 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 a bɛ fɔ o de ma ko duguba mɛ ni e mɔgɔ min yɛrɛ ye jogo yɛrɛ kɛ duguba ye sa e tɛ dɔnni ye bilen. Wa sisan yɛlɛmana ka kɛ ten de mɔgɔ tila bɛɛ jogo kɛra duguba ye donc dɔnni t'u la bon u bɛ dɔnni kuma fɔ walima a tilan kelen bɛ yen o yɛrɛ bɛ dɔnni nɛni ka dɔnni jasi e nin tɛ tiɲɛ sa e nin tɛ yen sa kabini ala ye diɲɛ da ala ka kuranɛ mɛlɛkɛw bɛ ala de deli k'a fɔ ala sura jumɛn yɛrɛ don ba ala e ka dɔnni ye fɛn fitinin bɛɛ labɔ yafa maa minnu ma o ala e k'i kisi tasuma ma dɛ maa minnu tuubira ala o don alijinɛ kɔnɔ e ka dɔnni de ye fɛn bɛɛ labɔ ala min ka dɔnni ye fɛn bɛɛ labɔ a se b'o ye ka dɔnni dɔ di a ka jɔn dɔ. Suratu Zumar. Suratu Zumar. Gafiri don wa? Zumar. Zumari. Suratu Zumar. O tuma na sisan ne nin bɛ Zumari kɔnɔ ala mɛlɛkɛw bɛ ka k'u kali ala ye. K'a fɔ ala anw ye bisibaga ye anw bɛ yafa deli maa minnu tuubira ala yafa u ma ala e ka dɔnni ye fɛn bɛɛ labɔ ala e ka dɔnni de ye fɛn kelen kelen bɛɛ labɔ fɛn fitinin bɛɛ ala yafa ninnu ma i ka juru tasuma cɛ dɛ ala i k'u don alijinɛ kɔnɔ alijinɛ min dunmɛlen don o tuma na sisan nin delili bɛ ka kɛ mɛlɛkɛw fɛ ni ala ti delili kan mɛn o tuma na ee an ye ka ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ a ye ala deli. Siga tɛ n na. N'a ye ala deli ala b'aw jaabi. Bari hadamaden dara ala deli de kama. Ala deli fa dan. Man kana yuridu lizata falillahi lizatu jami'an. Fɛn bɛɛ bɛ ala fɛ. Mɛ i bɛ nin wuli yan. Fatiri samawati wal ardi. A b'o de kɔrɔ ye. I tɛ se ka nin yɛlɛma cogo si la. Ala ye masa de ye ala min n'a bɛ fiɲɛw boli ka fiɲɛw yaala yaala ka kabanɔgɔ fara fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'o kulu k'o mankan bɔ ka sɔrɔ k'o fin k'o kɛ ji ye bada mawti ha saya kɛlen kɔ dugukolo fɛ dugukolo salen kɔfɛ ka binjalaw ka tila k'u ɲɛnamaya k'o kɛ binkɛnɛ ala min b'o kɛ dɔnni bɛ o la ka dɔ di a ka jɔn dɔ ni ala ka jita dama danna seli m'o jɔn ma. Aa arahamani min fɔla o kuma an m'a bɛɛ ye dɛ. K'a fɔ ala ye fɛn min di a ka jɔn ma dugukolo kan k'a danna seli dɔrɔn ma. Seli dira koyi a ye seli di cogo min wa a ye seli nafaw di ka seli kɔrɔtalaw di k'a rɔ fara n'i ye nanfila in kɛ nin waati a bɛ ɲa n'i ye nin kalo in kɛ ka sun na a bɛ ɲa a b'o kɛ yan kɔfɛ ala tilara ka dɔnniw di min bɛ maaya sabati ka tila k'i kɛ fɛn ye ka tila k'i i ka nafolotigi ye wali ka dawula k'i la wa ala y'o de kɛ. Est-ce que Baro nin ye wulibali ye. Ala y'aw da wa karamana bani adama o tuma na o bɛna fɔ ten yan. O ti fɔ ten. Tiɲɛ. Waati min kɔnɔ dun a ye hadamaden fana tagili min o kɔnɔ yen. A m'a fɔ ye. Tiɲɛ. A ko a ye hadamaden da dacogo cɛɲi rɔ wa dacogo cɛɲi na a fili b'an kan na a se b'an ye wa hakili b'an na. Siga t'a la. Ala y'o kɛ bani hadamaden ye. Ala ma hadamaden da fiyewu k'a kɛ fantan ye k'a kɛ gɛrɛsɛgɛdan ye k'a lafu. Ala m'o kɛ. O ma kɛ. A ye sabu ɲini. Tiɲɛ. Est-ce que yiriw bɛ yen n'i y'a ko i juguw bɛ kɛ de i b'a f'i sigi mun nun kan n k'o bɛ yen. Fɔlɔ aw ni dɔw bɛ yen jalafara dama k'a bɔ dɔrɔn i ka ɲɛgɛn kɔfɛ ka jalafara turu kalama la k'a turu i ka ɲɛgɛn jidigɛ yɔrɔ la. Dɛbɛlijugukɛla mana tɛmɛ a fanga tɛ s'i ka du la o ye jalafara dɔrɔn ye kulusi t'a la. Ne tun bɛ yen maa kɔrɔ dɔn. Aw b'a ye kɛ a t'a kɔrɔ dɔn a bɛ fɔ o de ma ko dajugulangari. O tuma ne bɛ kɛ nkalon fana yan. Kabini ne ni e fila bɛɛ ma wolo ni ne tun bɛ kɛ. Siga t'a la. An k'a dɔn k'a fɔ dɔnni yɛrɛ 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 de filɛ. Siga t'a la dɔnni tun bɛ yen. Wulibali don. Kelen suramɔgɔw tun bɛ don maa min kan kosɛbɛ nɛgɛ dɔ bɛ dilan numuw fɛ a bɛ fɔ o de ma ko nɛgɛ samara est ce que bi den ninnu bɛ nɛgɛ samara dɔn. Nɛgɛ samara ye nɛgɛ fin de ye numuw b'a gɛsi k'a gɛsi ka a sama ta ka tila ka ntulo angɔri i bɛ sen fila di a la o nun bɛ bɔ nin nun bɛ bɔ mɛ cɛmancɛ pataraba don komi bolola nɛgɛ o tuma a bɛ taa turu bo donda la k'a gosi ka don n'i donna bo kɔnɔ dɔrɔn i sen bɛ d'a kan a nɛgɛ dɔw tun bɛ jɛ pasi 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 i b'a fɔ warijɛ a bɛ fɔ o de ma ko nɛgɛ samara o bɛ maa min ka bo kɔnɔ mɔgɔ jugu dɛmɛlijugukɛlaw hasidiw u tɛ s'i la. O de ye nɛgɛ samara ye. Siga t'a la. Numuw de tun bɛ nin dilan n'i ye numu sɛbɛ o sɛbɛ ɲininka a b'a fɔ n bɛ nɛgɛ samara dɔn o fa maa ye. Siga t'a la. A tun bɛ tila ka di jɔn ma masakɛw. Wulibali don. Nin ye tiɲɛ ye. Ni nin ye dɔnni ye mɔgɔw kɛlen bɛ k'u yɛrɛ labila. Tiɲɛ. Siga t'a la. Dɔnni sɛbɛ sɛbɛ mana tunu kaban mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a bɛ kalo 2 kɛ e tɛ yiri ko e tɛ foyi ɲɛɲini e bɛ ten dabara de bolo mɛ ko nin ka da la. I bɛ co ten furunga dɔn siga foyi t'o la. Wulibali don o ye tiɲɛ. I bɛ lagosi sɔrɔ kuma bɛɛ fɛn dɔ b'i da la o de don ne maa kan ka ko de n ko yiriw dara de an k'an ko. Siga t'a la n'an ko kɔni. A ye yiriw ɲɛdɔn a k'a ko. Haya. Minnu ka ɲi hadamaden si ma. Tiɲɛ. Minnu ka ɲi gɛrɛsɛgɛ ma. Denmisɛnnin nafolotigi ninnu filɛ u camanba ni maa ye nafolo sɔrɔ san 25 ka taa bila san 35 wari ma ban ka se san 40 wari ma ban i tɛ san 55 sɔrɔ i bɛ sa k'a to yen. I kan ka yiri dɔw de bɛ i kan k'a boli si bɛ boli kalojɛ bɛ boli si mun na o de y'o ye o. Maa bolo filɛ nin ye n tɛ si a tɛ nin yan ni ɲɛgɛn in filɛ 1 2 3 o de don. O don. Mɛ n'a tɛmɛna yen kan n'a kɛra 4 ye kaban o susiri de ye. Wa n'i ma susiri daga ko mɔgɔ min bɛ kɔrɔ o man ca. Siga t'o la karamɔgɔ. Mɛ nin bɛ dɔw denw na mɛ u sigi ma kɔrɔ ye. Mɛ a kana nkalon da yɛrɛ la dɛ bari n'i t'a ɲɛgɛn dɔn kana nkalon da i yɛrɛ la. Siga t'o la. N'i t'a dɔn kana da i yɛrɛ la. Banikɔ Amadu don samedi sɔgɔma mɔgɔw bɛ taa nɔfɛ Mundugula farada la samedi sɔgɔma. Samedi sɔgɔma mɔgɔw bɛ taa ye. Siga t'a la. Maa sɛbɛw de ko don mɛ kolobɔ kalaba maa ka n'i sɛgɛ i yɛrɛ sɛgɛ ka na. N'i nana hali ni n ka dɔnni ye siga i la i bɛ bɔ yan hali t'i bɔ kuma dɔ yan. Bari ne mako tɛ ko wɛrɛ la n tɛ sabu jugu kɔ. Bari maliyɛn yɛrɛ mana kɛ jamakulu ye kaban i b'a sɔrɔ sitana bɛ bila u ɲɛfɛ biɲɛ bɛ yɔrɔ min na farati don dɛ. Donc o kama ne jɛn'u bɔ. Kosɛbɛ. Ka Ala ta ka jɛn. Ni min ta ye sɛbɛ ye n'i ka ko ɲɛɲini samedi don sɔgɔma Mundugula farada sabu ɲuman. Sabu ɲuman ale don. Mundugula farada sabu ɲuman ale don. Bɛɛ bɛ Banikɔ Amadu kɔni dɔn. Bɛɛ b'a dɔn. Wala ɲininkali wɛrɛ ye nɔ wa. Ayi ɲininkali. Kuma ye nin de ye. Nka i n'i ka ko ɲɛɲini ani ka sabu juguya komi muso dɔw ye den dɔw da bi o dan tɛ foyi kama fɔ sababu jugu dɔrɔn ka yɛlɛ mɔgɔw la ka yaala mɛ anw kɔni dɛmɛ n'o ka sa n'i bɛ sabu kɔni yɛlɛ ne la i bɛ Ala de filɛ k'a fɔ bɔn n bɛ taa sabu dɔ yɛlɛ Ala de la o tuma na ni ni Ala ye ɲɔgɔn kɛ min ye i bɛ n'a ye mun kama ne ye Ala ka maa de ye n tɛ foyi dɔn n ye Ala ka maa ye wa n ye Ala ka somaa ye. N ye Ala ka soma ye, n y'a ka danfɛn ye, mais n ye Ala ka jɔn ne ye. N tɛ foyi la yan fɔ Ala ko dama kɔ. Donc n'i kɔni ko i bɛ na ne kama kaban ka na fɛn dɔ don anw kun yan, a fɔ dɔrɔn ko tuma ko n bɛ taa Ala de kama. N'i taara Ala kama, i ni Ala na ɲɔgɔn ye, bari i bɛ taa Ala m'o de kama. Ala bɛ don anw ni o jɔnjuguw de fɛ. Ala ka n'u ɲɛ d'an kan, Ala ka n'u mago ɲɛ, Ala ka n'u s'an ma. N'u bɛ na an ma, Ala ka fɛn da u kan diɲɛ kɔnɔ. U ma min ɲini k'a bɛ da u kan, Ala k'u da u kun. Nin ye danganiya. Nabila Nuhu ko Ala kafiriw fa, u fa, u baw fa, u tɛ foyi wolo kafiri kɔ. Ala ko n y'a mɛn. N'u kɛ o cogo rɔ, yala danganiya o fɔlɔla ne la? Ayi, a ma fɔlɔ i la. Siga t'o la. O tuma na ko in bɛ nin cogo in na. Ala ka jɔ minnu bɛ sanu bɔ. Sanubɔlaw. Sanu bɛ baara de. Baara cogo bɛ sanu la dɛ. Mais sanu baaralaw kɛra cogo min na, ne b'a ɲɛdɔn o. I ye sanu baara yɔrɔ o yɔrɔ, dɔw bɛ yen u bɛ maa ja. N'i yɛrɛ kɛ jama bɔ, kɔlɔlɔ ko ye dɛ. Siga t'o la, o tɛ kɔlɔlɔ ko ye. O tuma na sanu a ye baara de. Siga t'a la. Ni min kɛra laadiri ye k'i ye hɔrɔn ye, an bɛ se ka jɛ a la. Mais taara i ta tiɲɛ, foyi tɛ yen bilen. Hali balo tɛ yen k'e bɛna sanu baara, e bɛ n'o baara ni mun ye? I dabara. O kana na da nin kuma la. Siga t'a la. A to yen. Ni tiɲɛ. N to yen quoi. Wulibali don. A ma dabɔ nin kama. Ayi, a ma dabɔ nin kama. Kana sɛ nin fa ko sanu nkalon don dɛ. Nkalon don. A bɛ faamu. Tiɲɛ. O tuma na. Dɛmɛli o dɛmɛli a bɛ ɲɛɲini wa foro bɛ nin cogo la. Siga t'a la. An bɔra yan salon Mali kɔnɔ, an ye fɛn min kanu k'an bɛ taa Banikɔ ka taa dugawu kɛ. Kɛra. Sanji kanu. Kɛra dɛ. Dugawu ye k'a jaabira. Walahi u k'a jaabira Banikɔkaw ko ten. Ɔ ne tun y'a f'u ye an taama se yen fɛ, n ko a k'a ɲinan ji ko, n ko ne bɛ n sen bɔ a rɔ. O tun kɛra. O ma bɛn o ma dɛ. O ma bɛn. O ma bɛn dɛ. A f'u ye ko n ye n sen don a rɔ, ko Mali bɛɛ bɛ ji sɔrɔ ɲinan. Est-ce que. Samiya min bɛna don k'a bɛ ja ni tɛmɛlen ye. Ayiwa. Aa Sɛba Amadu kumana. Wa si bɛna den. Mais kɔlɔlɔ dɔw b'o la. Mais ni samiya donna sera, n bɛna saraka fɔ mɔgɔw ye. Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna. Si bɛ den, mais kɔlɔlɔ dɔ b'a la. Siga t'a la. Non, si hami tɛ n na. Ayiwa. Mali hami de bɛ n na sisan sisan. Walahi. Wala. A baro. N b'a ɲini fanga fɛ. U kɔni u k'u jɔ. Ni Ala sɔnna. Ne de ko ten. Siga t'a la. Ka bɛn ɲini kɔfɛ ko tɛ dɛ, dugu kɔnɔ yan. U ka bɛn ɲini yan. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye. Alhamdulillah. O de bɛ fɛ k'a fɔ. Tiɲɛ. Ni ɲininkali bɛ yɛrɛ bolo. Alhamdulillah rabbil alamin. Sɛba Amadu Sidibe, Banikɔ Amadu Sibonga ani Malifiya Tana, Mundugula farala sago ɲuman. Hali bi ani belebele an bɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ studio belebele in kɔnɔ, n'o ye Banikɔ TV ka studio belebele ye. An bɛ studio in kɔnɔ su ni Ala ka diɲɛ ye. An bɛ studio baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ. An ka page tɔw ka daminɛ Kibaru Bugufiyɛ, Tɔyifatulayi Media, ka taa se Groupe Sɛba Amadu officiel o kunna, an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo. Sɛba Amadu officiel an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba. An ka abonné k'a ɲini u fɛ hali bi, maa o maa n'i b'a fɛ k'i abonné, i abonné nin page ninnu na, n'i abonné u la o kunna Sɛba Amadu a ka kunnafoniw ti fɔ i kɔ, fayidaw ti fɔ i kɔ, Sibonga fana ti fɔ i kɔ. Sɛba Amadu Banikɔ Amadu, ɲininkali bɛ an bolo hali bi k'a sɛmɛ i la. O kunna dɔw de bɛ yen nɔ, olu ko ko nafoloko baara, an b'a ye o yɛrɛ de ye kuma ka ca bi jamana in kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnma denmisɛnninlamɔw bɛɛ lajɛlen de ko ko fo n ka nafolo sɔrɔ. O kunna baara cogo bɛ nafolo la wa? O tɛ ɲa bɛɛ bolo. Ayiwa. Tiɲɛ. Ee nafolo den bɛ yen o. Ayiwa. Ni maa bangedenw ma saraka, i tɛ wari sɔrɔ dɛ. Baro. Bangedenw bɛ mɔgɔ ni nafolotigiya cɛ, i b'a komi kulu de ye. Siga t'a la. I wolola don min, o de kan ka lajɛ. Ayiwa. Nafolo denw b'a dama o. Tiɲɛ. Ni nafolo baarala mɔgɔ ye ten, n'a sera ka nafolo sɔrɔ, a tɛ si sɔrɔ. Aw yɛrɛ ko Ala bɛ gɛrɛsɛgɛ in gulon ten, a tɛ gulon ten. A tɛ gulon ten. A gulon bɛ fɛn dɔw la. Fɛn dɔw don. Maa bangedenw de kan ka saraka. Ne dan bɛ min na, o y'o de ye. Tiɲɛ. Ni bangedenw sarakara, gɛrɛsɛgɛ ko ni fɛn ninnu b'o de kɔfɛ. A belebele. N'o tɛ n'i nana i cun a kan, a tɛ ɲa. A tɛ ɲa. Tiɲɛ. I ni sen bɛ se ka bɛn de, nka ɲa. Ayiwa. Subahanallahi. O fɛn tɛ o. Siga t'o la. Nafolo bɛ baara maa fila de ye fɔlɔ. Ayiwa. I tulo b'a la. Tulo b'a la. Arahamanu tɛ yan. Arahamanu don. Diɲɛ hinɛ tɛ yan. Don. Maa dɔw bɛ diɲɛ na, olu bɛ ɲɛnamaya la k'u balo tɛ o. Siga t'o rɔ dɛ. Bakaro. Tiɲɛ. Maa min ka nafolo n'a bi sɔrɔ, n'a Ala yɛrɛ k'a sɔrɔ a ma sɔrɔ, nka Ala b'a dɔn n'a sɔrɔla a bɛ min kɛ n'a ye. Ayiwa. Ala bɛ nafolo différence ye. Tiɲɛ. Siga t'e la. O de kama Dugaden ani dɔnnibaa min n'a bɛ baara in kɛ a k'a sɔrɔ aw yɛrɛ dalen ɲɔgɔn na min bɛ taa i fɛ k'a bɛ taa ala deli k'i fɛ n'a sigalen don i la foyi t'i ɲɛ foyi t'i ɲɛ nkalon don sa a tɛ siga t'a la bi ala deli dun filɛ ni maa ser'i ma ala deli la san'a ka tila a la i b'a ye a bɛ réclamation daminɛ o kɛ dɛ o tɛ ko bannen ye pewu siga t'a la hali ni furamugu hey n ka doni ma se ma n ka furamugu ma se n ka nin kɛ a wolo n ye nin baara n ye na o y'o bannen ye fo na sa a ye ɲɔgɔn dusu tɔɔrɔ o tɛ yan ala deli t'i minɛ bilen wa maa tila bɛɛ y'o de ye n'o tɛ nafolo o baarali o tɛ bɛɛ ye dɛ wa a tɛ kɛ bɛɛ ye tiɲɛ n'o tɛ a girimanw bɛ yen min bɛ ala deli minnu bɛ kɛ du denbaya yɛrɛ du ye i yɛlɛma ko joli k'a bɛɛ dɛmɛ ala deli la o bɛ kɛ o depuis wo fɔlɔ depuis lawale la o de tun bɛ kɛ mais a ti ɲa bɛɛ bolo bi mɔgɔw bolo n'u ŋɛniɲɛ a n'u ŋɛniɲɛ n'u buruju laadiriya bann'u la hɔrɔnya tɛ yen foyi tɛ yen a bɛ taa k'a bɛ taa mago ɲa adamaden yɛrɛ bɛ ɲa fɛn min na bi o ye ka taa don butigi la ka taa don butigi la i ka nin ye joli ye aa 20,000 don ɔ 20 ɔ a to 15,000 aa n y'a mɛn wari sara a ye wari sara a y'a ka minɛn ta ka bɔ bɔn bi fɛn min yɛrɛ bɛ ɲa bi mɔgɔw bolo o y'o de ye n'o tɛ adamaden ka laadiriya tiɲɛna maa o maa ye layidu ta ye a b'i janfa siga t'o la o tuma na ala deli bɛ mun ta ye bilen donc nafolo baara bɛɛ kɛ mais a tɛ tulonkɛ ko tɛ quoi ne yɛrɛ kɔni ni maa si ti diya mɔ fɔ laadiri ani n bɛ mɔgɔ min na i sago ala sago wa ala deli de ko don fana n'o tɛ sɔrɔcogo si tɛ a la nafolo la sɔrɔcogo t'a la ni sɔrɔcogo b'a la gouvernement ka bon dɛ anw den da a jɔ usine jɔ an yɛrɛ fɛ yan sɔrɔcogo t'a la sa ala deli yɛrɛ tɛ ani maa min bɛ baara la n'a bɛ sara ni ala ye sababu ɲuman bɔ i ye n'i sara ka ca wali i ye jagokɛla ye i ye maaw gosi ka caman sɔrɔ mais hɛn jagokɛla dɔw u bɛ ban o ma u tɛ ban dɛ u tɛ bɔ mɔgɔ da la siga t'a la ka taa minɛn ta 300 telefɔni Nokia ne terikɛ dɔ ye n wele san dɔ la o y'a sɔrɔ Nokia 1100 bɔlen yɛrɛ a ko n bɛ Dubayi yan anw bɛ telefɔni in san de 255 seko n bɛna carton fa k'a ci ma ne tun ma d'a la fo valise ɲɛ kelen nana don min n ko 250 ko o y'a sɔrɔ min k'o san yan 10,000 Baro nin tɛ commerçant ne m'a ka gundo fɔ dɛ nka n'i ko n'i ka gundo fɔ e siga t'a la karamɔgɔ a tɛ tɛmɛ nin kan nin ye ko in yɛrɛ de ye o de tun bɛ kɛ o siga t'a la a bɛɛ ta t'o dɛ nka fɛn dɔw bɛ ta daminɛ n'a fɔr'i ye ka n'a feere a feere da yɛlɛ i bɛ sa o walahi a ma nɔgɔn siga t'a la kabako tɛ yan kabako tɛ e yɛrɛ tun bɛ ka fɛn dɔ ɲini bi o ma o tun tɛ ka ɲini Amérique ye ko siga t'a la a tun bɛ k'a ɲini dɛ faribara 2 100,000 ni kɔ walahi 100,000 ni kɔ kɔni faribara 2 a kɛra tan ɔ mais olu bɛɛ ɲɛ sɔrɔla yan ɲɛ sɔrɔla Bamakɔ yan 40,000 siga t'a la e ko cogo di karamɔgɔ kabako don jamana in bɛ tan a bɛ tan o tuma na k'a fɔ aw ye dɔrɔn dɔnni ye fɛn bɛɛ labɔ dɔnni ye fɛn bɛɛ labɔ adamaden n'a dara dɔnni la dɔnni b'i mago ɲa mais n'i ma d'a la kana taa siga t'a la dɔnni bɛ ten n'i ma da dɔnni la dɔrɔn kana taa siga tɛ nin na nin ye tiɲɛ yan de ye ko ɲɛɲini yɔrɔ ye o dɔnni ko ɲɛɲini yɔrɔ o de ye Seko Amadu Bara ye o don wala mais e ka manamana ko kɛ yɔrɔ de tɛ f'i k'o de bila i kɔnɔ o de la u b'a fɔ Seko Amadu yɛrɛ kɔni a ye datugu mɔgɔw ye ka datugu jɔn ye n ye da de tugu maa lankolonw ye maa maa se yɔrɔ dɔrɔn kana sɔn i ni bɛɛ ka jɛ wa kana sɔn i ni bɛɛ ka sigi Baro nin ye wulibali ne bɛ n ka hɔrɔnya kɔnɔ e yɛrɛ bolo ye hɔrɔn ye ɛ kuma i bɛna ne ka hɔrɔnya cɛ n ka so ko kɔrɔ de ye ko ne ye dɔnnibaa ye to i ka so man ka kɛ dɛ siga t'a la to i ka so tiɲɛ nin ye ko in ye wulibali don n bɛ Burukinabew fo ka Ivoiriyɛnw fo tiɲɛ u tulo b'i la u tulo b'i la ka Faransikaw fo ka Burukinabew fo mais Faransika minnu ko a sɛbɛnw de ko don olu ko don dɛ nka jagoya mɔgɔ ninnu ko tɛ dɛ jagosa mɔgɔw bɛ yen jagosa ko f'a ka k'u ta ye e wolola k'a sɔrɔ i fa bɛ yan e fa ma jagoya sigi dɔnnibaaw da la yan maa wɛrɛ bila suwa dun tɛmɛna i fa ma jagoya sigi u da la e bɛna jagoya sigi anw da la wa a tɛ k'i ta ye a tɛ k'i ta ye Mali siga t'a la Baro nin ye ko ye ne ka dɔnni hali ni maa kelen ma sɔrɔ kana na yɛrɛ mais dɔnni in tɛ k'i ta ye a tɛ k'i ta ye o kama ne ye n ba ka kalandenw ta o kɛra n tɛ kalanden ko la o kalanden dɔw ye kab'olu wulila ka dabiri kɛ Côte d'Ivoire ni jamanaw bɛɛ la ko Seko Amadu bɛ Bouaké k'a sɔrɔ ne ma n sen ma bila Bouaké. A kɛra tan. U y'o bɛɛ kɛ. Ne ye kuma fɔ réseau kan. Ni maa o maa ye maa kelen ye ko kalanden don, a y'a minɛ. A y'a minɛ. Seko Amadu ka kalanden. O kama dɔnni foroko n'a bara cɛra k'a da maa min kun. O de filɛ nin ye n'a bɛ fɔ Banikɔ Musa. Banikɔ Musa don. O de filɛ. Siga t'a la. Bari ne b'a dɔn ne bɛ sɛgɛn. Ne b'a dɔn kow bɛ laban don min ne b'a dɔn k'olu bɛna ale k'a fa ye. Donc fɛn bɛɛ bɛ da. Siga t'a la. Donc dɔnni min filɛ tulonkɛ ko tɛ a bɛ ne de kɔnɔ n b'a wugu k'a kɛ min na kɔnɔ ye komi kɔnɔba bɛ ɲa wugu k'a kɛ kɔnɔdennin kan o de ye nin ye Banikɔ Musa. O de kama dɔnni min bɛ a la bi e cɛ dɔ sigi bɛ i ye san 50 kɛ kalan na i kun dɔnni tɛ se k'ale ta dɔn mais i bɛna ye o. Siga t'a la. N bɛna ye n'Ala sɔnna. Dɔnni ye fila de ye, a juguman n'a ɲuman bɛɛ o fila de. O don. Dɔnni t'o ye wa? O don. A ɲɛyɔrɔ n'a ɲuman, a tiɲɛyɔrɔ. A tiɲɛyɔrɔ. Ɔ dɔnni y'o de ye o. Nin don. Ɔ kama mɔgɔ kan k'i janto o kɔrɔ. Baro. Maa ti tiɲɛni kɛ nka tiɲɛnifɛn tɛ fili. Nin ye tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ. Ko in bɛ tan de. Tiɲɛ. Kuma na. N bɛ kangeru da. Ayiwa. Maliyɛnw. U ka ɲɔgɔn minɛ. Tiɲɛ. Ne ɲɛ bɛ kow la. Siga t'a la. Ɲɛ b'o la. Ala bɛ ka ko dɔw yira n na dɛ. Maliyɛnw a ye ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. N'aw jugu kun ye jamana dɔw y'an kɛrɛfɛ, a jugu t'olu ye bere dɛ. An yɛrɛw kɛra ɲɔgɔn jugu de ye. Ɲɔgɔn jugu ye dɛ. An bɛ waati min na bi. Ayiwa. Maliyɛnw kɛra ɲɔgɔn jugu ye dɛ. Siga t'a la. A y'a janto in na. Maliyɛnw k'u jija u ka ɲɔgɔn minɛ. Tiɲɛ. N b'o kangeru sɛbɛkɔrɔ d'aw ye. Mais layidu minnu bɛ yen ni n b'o ta fɔlɔ ayi tɛ. N bɛ se ka fɛn o fɛn bɛɛ n b'o de kɛ. Siga t'o la. Siga t'a la. N tɛ layidu ta n yɛrɛ ka nin yɔrɔ in na tuguni. Siga t'a la. Ka sabu kɛ n yɛrɛ ye jamanaden ye o. Ne ye maliden de ye. I ye maliden de ye. Voilà. Siga t'a la. Hakili la nin yɔrɔ bɛ na o. Nin yɔrɔ b'i la dɛ. Nin yɔrɔ tɛ na Mali la. Nin yɔrɔ b'i la. Nin yɔrɔ b'i la. Nka Seko Amadu sigilen filɛ. N ti faama dɔn Mali kɔnɔ yan ko faama dɔ yan n t'a ka biro da dɔn. N t'o dɔn. Kulubali don. O wulibali don. Siga t'a la. O don. N'i y'a sɔrɔ n'u u b'i namɛ ni mɔgɔ dɔ tulo b'a la o k'a se faamaw ma k'u kɔni u k'u jija dɛ. Awɔ ka ɲɔgɔn minɛ ko ne ko ten. Siga t'a la. Nin ye to ye. Kuma n kun nana. Aya. Ka na baro kɛ mɔgɔw fɛ. Kosɛbɛ. Nka dɔw ko ko sugunga. Sugo kɔni ye fɛn ye Seko Amadu bolo. N'i sugora sugo o sugo la Ala y'a kɔrɔ di ne ma. Ala y'a kɔrɔ di. Siga t'a la. Nka maaw bɛ inscrire de sugo la. Walasa Seko Amadu yɛrɛ ka balo dɛ. Kosɛbɛ. A kana kɛ foyi fili ten dɛ. Ayiwa. N'i bɛ tunga fɛ wali i bɛ jamana wɛrɛ 12,000 i tɔgɔ sɛbɛn a la dɔrɔn. Siga t'a la. An bɛ baara k'a la mais n'a ma kun i ma kana a sɛbɛn dɛ a to yen. Kosɛbɛ. Ne m'a f'i k'a kɛ koyi a to yen. A to yen siga t'a la. Wala n tɔgɔ dɛ. Ayiwa. N mago bɛ n ka hɔrɔnya de la. Kosɛbɛ. Ne t'o kɛ a to yen wa kana sugo fɔ n ɲɛna fana a to yen. Kulubali. E ta tɛ ne ye wa i ta tɛ n ka dɔnni ye wa n b'a lamɛn telefɔni min na ne de ta don. Siga t'a la. Donc n'i tɛ se ka bonya ni 12,000 ye n to yen. Siga t'a la. Kɛlɛ bɛ na. Ayi kɛlɛ tɛ na baro. Kɛlɛ tɛ na. Adamadenw k'a lajɛ Mali kɔnɔ yan 6000 don. Ayi. I ka sugo lakali. Walahi. Ka bɔ ɲinan na sa fɔ 2023 o don wa? 24. En 24 o tuma 23 selen ye. O sera. Ja diɲɛ na ba koyi. Siga t'a la. An b'a kan. An b'a kan dɛ. Walahi. Wa mɔgɔw dɔw ɲɛna dun ko diɲɛ dabɔtɔ don. Siga t'o la. Alahu akibaru. Baro. Donc ni min y'a tɔgɔ sɛbɛn o la ne n'o bi baara kɛ. Ni Ala sɔnna. I sago Ala sago. Sago tigi Ala. O de tun bɛ fɛ k'a fɔ o ye. Alhamdulilayi. Alhamdulilahi rabbil alamina. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. K'Ala subahana wa taala waleɲuman dɔn. An ka abonnéw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Maa o maa y'an filɛ réseaux sociaux kan bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba. O la ni Ala sɔnna Banikɔ TV bi an bɛ a studio belebele an bɛ o kɔnɔ. Ani maa min bɛ yen bi o ye Banikɔ Amadu Sukonga ani Malifiya Tana Mundugula Farada Sagoɲuman ani belebele bɛ ɲɔgɔn fɛ bi. Cɛ min ni a y'a ka dɔnni kɛ ka diɲɛ dɛmɛ ka jamana in dɛmɛ k'a faso dɛmɛ o kunna k'a balimaw dɛmɛ ka sinjiw dɛmɛ n'a ka dɔnni ye o de ye Seko Amadu ye Banikɔ Amadu. A ye fɛn o fɛn fɔ jamana ko in na Mali ko in na kabi Mali kununko la fo ka na se fɔ bi ma o kunna a bɛɛ lajɛlen kɛra kelen kelen wa k'a bɛ ko o ko kɛ jamana in ye a y'o fana kɛ Ala subahana wa taala farala kan ka o ko dilan jamana in ye wa diɲɛ kɔnɔ a k'a bɛ min kɛ fana Ala farala kan a y'o dilan o kunna nin belebele in an b'a ɲini jamanadenw fɛ maa dɔw bɛ jamana in kɔnɔ i n'a fɔ Seko Amadu Banikɔ Amadu a n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sɔn fiyewu u ka tila aw la a ye u minɛ n'aw bolo fila ye n'o kɛra dɔnni min n'a bɛ k'a di jamana in ma walahi a bɛ jamana in den nafa hali bi ka fara nafa kɔrɔlenw kan. O kunna an bɛ dugawu kɛ ni belebele ye, Ala k'a mɛn an kɔrɔ, Ala k'a wasa. Cheikh Amadu Banugo Amadu, ni ne kun ye an n'a ye bi, an b'an ka abonnéw fo, minnu maa minnu n'olu abonné don an ka page la, Toyifatulayi Media, Kibaru Bugufiyɛ, Banugo TV, o kunna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Cheikh Amadu officiel, maa o maa n'a abonné bɛ nin page ninnu kan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba, k'a ɲini maaw fɛ hali bi a ye abonné page ninnu. N'o kɛra, Cheikh Amadu ka fayidaw a n'a ka sugunkaw a n'a ka jamana kibaruyaw a si tɛ tɛmɛ aw kan. A bɛ saraka minnu fɔ k'a bɔ k'a di jamanadenw ma, fo falaki Ala ka u tanga ka bɔ masiba ma, Ala k'u tanga kisi ka bɔ kasara kow ma. O kunna aw ti fɔ saraka in si kɔ, a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni page ninnu sanfɛ. A fɔ maliyɛnw ye o kosɛbɛ, ko Banugo Amadu ko ni i ma sɔn i ka dun k'i kolo fili Mali kɔnɔ yan, i tɛ dɔn. Siga t'o la, nin ye tiɲɛ ye. O ko ne ti dun. Ayiwa, ne kolo tɛ fili. Siga t'a la. N'i ma sɔn i ka dun kosɛbɛ k'i kolo fili, i mago salen ka sɔrɔ ka taa jala dɔ da i la, n'i ma sɔn o ma i tɛ dɔn, wa jala ti da i la. O ko ne ti dun, wa jala ti da ne kolo fililen la. Ala ye n da ni dɔnni min ye, n b'o de kɛ maliyɛnw ye, u y'a dɔn ne b'a kɛ, u m'a dɔn u m'a kɛ. Ala b'a dɔn n ye Paris faso ye Mali ye. Ko ne ma sɔn n ka dun, o de kama u ma sɔn n ka gɛrɛ u la, wa n t'a la. A baro siga tɛ na. O kunna a ti tɛmɛ ne kan, nin ye message ye k'a lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma, k'a lase diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Cheikh Amadu Sidibe Banugo Amadu Sugunga ani Malibiya tana, o kunna a bɛ fɛn min kan jamana in kɔnɔ bi, o ye nin de ye. O kunna ko n'i ma sɔn i ka dun, i tɛ dɔn. O kunna n'o tɛ preuve yira la, preuve yira la diɲɛ dugukolo. Mais ko ne ti dun. Ayiwa, Banugo Amadu ko k'ale kɔni ale ti dun dɛ, ale tɛ dun. Ala bɛ ne nafa de. Wala, o kunna ni Ala ye min dɔn ale ka ko la, a k'o b'ale bɔ. Hali ni maaw m'a dɔn, ale bɛ ka min kɛ, Ala ɲɛ b'a la. O kunna Cheikh Amadu Sidibe, an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ni lafiya Ala k'o d'a ma, hali bi Ala k'a wasa. A bɛ ka dɔnni fɔnɔ k'a kɛ min kɔnɔ, n'o ye an ka belebele ye, n'o ye Banugo Musa ye, Sugunga ani Malifinya tana, an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a kɛ ka sen da cɛkɔrɔba ɲuman ni sen da ɲɔgɔn na. Ala k'o kɛ, Ala kira bonya kosɔn, kuranna bonya kosɔn, sɔli ala rasuli. Asalamu aleykum wa rahmatulah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب منكر ونكير وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب رمم الأزرق وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب في دمام وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب في القبور وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب جهنم الجحيم وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب في الأزهار وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب الحتمات وقنا عذاب النار. يا الله، يا الرحمن، يا الرحيم، يا بدر، يا عزيز، يا وهاب، يا ذو الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا النبي الكريم محمد سفينا وحبيبنا محمد مراد الله، كرامنا كاتبين وإمام المرسلين، صلوات لله إلا المبعوث رحمة للعالمين. صلي سبحان ربي رب العزة عما يصفون، وسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله الله شيخنا أمان الله شيخنا، الله الله شيخنا أمان الله شيخنا، الله الله شيخنا أمان الله شيخنا، رسول الله شيخنا أمان الله شيخنا، الله الله شيخنا أمان الله شيخنا، وكتب الله شيخنا أمان الله شيخنا، ولي الله la.